Balimao Anyakuma très urgent. Billet mardi 4 octobre 2022. Aïwa, gros titre chamamba de bi vidéo là. Aïe vidéo in partagé dien beka soro. Information folo be ka damalien bela jelen klokan ne africain bela jelen klokan ko anga avion ye Karachi do kera ko anga avion kelen bina SU 25. Voilà, kanga avion do bora ka bi kanga avion do bina Gao. Bon, ko piloti ko do ko piloti sara quoi. Ko piloti keni sara la. Anyo information soro. Donc ko Mali avion do bina ko piloti sara. Et Gao aéroport là pan technique de do. Pan technique da soro avec kɛ fan bɛɛ ça arrive partout. Américain ka avion Américain yɛrɛ avion na ba min dilan yɛrɛ o bɔra ka bin kɔgɔji sanfɛ Chine kɛrɛfɛla la. Chinois yɛrɛ y'i dan ka pièce dɔ suɲɛ. U ni Américain b'o kɛlɛ la. Donc an bɛ dugawu kɛ vraiment incident min kɛra Ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye Mali ma. Ala ka na ni hɛrɛ ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ni Burkina fana tuguni. Donc an ka avion kɛni binna. Bon ko dɔw ko MINUSMA de ka avion binna. MINUSMA ka avion ma bin dɛ. U bɛ ka image min yira ko MINUSMA ka avion binna. Au Kera depuis août 2020. Donc, MINUSMA fana ka avion de la ka bin à aéroport kelen yɔrɔ la. Mais bi avion mun bina o te MINUSMA ka avion ye dɛ. O ye Mali de ka avion bɔra ka bin. Piloti, donc o piloti ye Russie ye. Donc o piloti sara. Donc avion mun bina bi. Mali avion de don. MINUSMA avion tɛ dɛ. Mali avion de bina bi. Awa piloti sara. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la, Ala ka dayɔrɔ ɲa. An y'o information teliman sɔrɔ sisan nɔ. Donc, Malien si kana paniquer. Terroriste mataga en avion bi. Technique de avion be bin fan o. Avion ma bini mo yi. Américain avion do bina kokoji ça faut chinois ya pièce chouin. Donc, avec dien fan be, mo si kana paniquer, l'armée monte en puissance. Bonne nouvelle do fana be non. Quand président Assimi, quand Vladimir Poutine kumana, il sou ka président ku kumana, ko Poutine ko Assimi ki daka lafia. Ka be avion wera dans mon puissance ka bonini. Donc, il sou era ka avion be bin kumana la, Américain ka avion be bin. Afghanistan, Américain ka avion de la ka boka bin. Mo tan chegin de fagara la. C'est-à-dire, pan technique be do avion bela o dien oro beye. Donc, l'armée malienne monte en puissance. Aw kana décourager de. Asimi be barala awa bara tabulu kanyi. Awa irisu ko kuban deme tukuni. Kubana fem chama wara dama tukuni. Irisu ka présent, ani Mali présent ou kumana bi et tout va très bien. Malien chi kana paniquer. Donc, anyo information tellement soro. Bon, bouye Burkina information nye Malien ou. Anye information soro ko marchi ba de kera Burkina. Ko Burkina be chama de bora. Ko ministre ko fenga atoko bora ngono fen mogo CEDEAO mogo ye tagali mun kɛ Burkina be o bora. Ambe conseil kelen de Burkina be o ma. Aw kana so Ibrahim Traoré, capitaine Ibrahim Traoré. Burkina be aw kana so aka fanga bla dɛ. Aw kana so capitaine Ibrahim Traoré ka fanga bla dɛ. O ye gros titre ye, o ye conseil ka fɔ Burkina be bɛɛ lajɛlen ngani yɔrɔ la ja ka partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ. Donc aw kana sɔn Ibrahim Traoré ka bɔ fanga la. O ye n ka conseil ko fɔ Burkina be bɛɛ lajɛlen na. N'a ko k'a bɛ a kana sɔn assise ka kɛ foyi kana kɛ. Ni Ibrahim ye fanga bila o mana sɔrɔ o b'a faga. N'u ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ. Bilayi talayi. Parce que a ye Faransi lebu, a ye Union européenne bɛɛ lajɛlen lebu. Donc Burkina be fɛn fɛn be yen, a wuli a ka jɔ dɛ. Assise t'a la foyi t'a la. Ibrahim bɛ to fanga la de. Tchad présent, comme il présentait Faransi ma kuma o la o. Donc Faransi be ka ou bien il pouvait ka complot de la ben Mali fara contre la de. Ko ni y'a ye ko Burkina wuli ko Mali de. Donc les autorités de la transition malienne, Assimi a hakili to aw yɛrɛ la dɛ. U be ka ko dɔ la ben aw contre la dɛ. Donc an b'a ɲini président Assimi fɛ fana a ka fɛrɛ kɛ MINUSMA ka taga ka bɔ Mali la. MINUSMA nafa foyi tɛ MINUSMA la. Ne kɔni bɛ conseil di dɛ. Ne kɔni ɲɛ bɛ min na. Président Assimi an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini. Mais MINUSMA gɛn a ka bɔ Mali kɔnɔ. En tant que MINUSMA be Mali kɔnɔ, Maliens tɛ lafiya dɛ. Maliens tɛ MINUSMA fɛ. An kɔni b'i fɛ ma an tɛ MINUSMA fɛ. Donc Maliens o kibara tellement de be yen nɔ. An bɛna fɛn dɔ bɔ ka yɔrɔ la vite fait. Maliens den bɛɛ lajɛlen n k'o de fɔ an na. N ko k'aw da ka sunɔgɔ. An ye information min sɔrɔ n bɛna a détail bɛɛ bɔ ka yira aw la. Mali avion min binna, avion photo be yan nɔ. An bɛ tila ka avion photo bɔ ka yira aw la. Donc a yɔrɔ sɛbɛnnen fila. Et l'un des MiG Su-25 des FAMA a fait un crash à l'atterrissage ce mardi 4 octobre à 9h25 à l'aéroport de Gao de retour d'une manœuvre de reconnaissance. L'équipage était composé de pilotes maliens et étrangers. Bilan 1 mort, 8 blessés. Les enquêtes sont en cours pour déterminer les causes de l'accident. Les blessés ont été évacués à l'hôpital de Gao. Contrairement à certaines informations, le Mali ne dispose pas de ce seul Su-25.
Nos condoléances à la victime et prompt rétablissement aux blessés. Source Habitat, Seydou Oumar Traoré, journaliste et communicateur. Kuma bana peu. Anga avion Mumbina, avion Yorashi Chama de Bamboulou. On a d'autres avions Su-25. Su-25 be Mali bolo abe den worobo. Kelendron ne bina. Kelendron ne bina. Avion Yorashi me Mali bolo Su-25 avion kelendron ne bina. Donc, Irisu ko komina dovere dama. Awa Mali be ka drone fera commander. Le Mali vient de faire une commande de drone. A drone une photo fleni. Une drone une pisane non anya ben drone na. Mali flek a commande ke drone armement kuro be sera la kanaka bo aklima. Malien beki daka sinoko ko ngomira la modi. Armement de be sera la kana. Drone Mali flek a commande ke drone na. Yaro iranien ka drone kamikaze. Ale de be ka Irisu deme. Irisu ya bakele de sa irambulu. Mali flek a do commande de. Malien drone fleni ya aka fari. Aka juguni tiriki ka drone Mali flek ko chama de koran. Mali kanga den temps de soro. Ni ala sonama Mali kanga drone den temps de soro ni ala na kira sonama. Donc o nyafaw bela jelengena beki daka sinoko ala ka hera ke bela jelengi. Donc Malien moko shi kana décourager ame munyi nabi ala ye ansago dama bi. Ala ye révolution nyonya Burkina. Donc Malien mena boka ira aula ka fo ni drone Mali flek a commande ke drone wala moko shi kana paniquer ko Poutine ko kaye Assimi invité. Malien a commencé maintenant quand Vladimir Poutine a invité le président Assimi Goïta lors d'un entretien téléphonique, son homologue Assimi Goïta a participé au deuxième sommet Russie-Afrique à Saint-Pétersbourg à l'été 2023. Quand Assimi ni Irisuka président Koumali, Irisuka président ko Assimi yereka avion ta, ko ka taga Irisuka dugula, ko Poutine est Assimi invité, ko Assimi kata Irisuka fengela. Selon la source Chaudiac. Voilà, un petit frère, allez ka information kan kosobe. Donc anya fo malien dem bela jelengena beki daka sinoko moko shi paniki kana do moko shila. L'armée malienne travaille, l'armée est au service du peuple. Anga courant ko fana réglé là. Côte d'Ivoire ye courant tege Mali rebe qui débrouille ça non. Mali rebe ka courant fait installé Europe là. Donc les autorités de la transition malienne sont en train de travailler main dans la main. Donc vraiment bravo aux autorités de la transition malienne. Maliens oh Mali ka problème bana peu amena do Burkina problème de là. Ko capitaine Malien mena information tellement double bela jelen ka partager. Billet mardi 4 octobre 2022. Ko capitaine ka vie est danger là. Capitaine Ibrahim Traoré ko sa vie est en danger. Donc il y a information do tima mena kala Malien be kala je. Beka partager aya information na jede aya information mi soro mena kala bela jelinga pa urgent aya la jede affaire mercenaires les dirigeants voilà aya nyoro la jede des sources crédibles après la réunion entre Macron, Ambalo et Alassane Dramane Ouattara en France hier lundi 3 octobre ils ont demandé le feu vert, l'autorisation et l'appui financier de Macron pour décaisser beaucoup d'argent dans le but de renverser les régimes militaires du Mali, la Guinée et le Burkina Faso. Le montant alloué par la France de Macron est de 30 millions d'euros pour chasser les jeunes transitaires insoumis qui osent changer l'ordre mondial. Alassane Dramane Ouattara a dit à Emmanuel Macron qu'au Mali, il a déjà obtenu l'accord de certains officiers maliens. Pour le cas du Burkina Faso, Paul-Henri Sandaogo Damiba a donné des noms des généraux et des gradés soumis aux besoins cyniques et perfides de récupérer les pouvoirs ou renverser le capitaine Ibrahim Traoré. Quant à la Guinée, Alassane Ouattara dit qu'il a déjà la caution de 2 casernes. C'est le compte rendu de la réunion d'urgence à Mungui et à Paris entre Ambalo, Alassane et Macron. Bon, bela jeli kuma ime. Ko Alassane Dramane Ouattara ani Guinée-Bissau président ku ye ɲɔgɔn ye a ye kuma in lamɛn dɛ ko fo ka coup d'état de kɛ Mali la ka coup d'état kɛ Burkina ka coup d'état kɛ Lajinɛ ko plan ko CEDEAO mɔgɔw ko ni Alassane Dramane Ouattara ko u bɛ ka kuma o de kan donc k'u bɛ Mali président gɛn ka bɔ yen ko n'i y'a ye ko ni gɛlɛya fɛn fɛn y'u sɔrɔ ko Mali de sababu y'a to ko Faransi binna nin kɔnɔ ko il faut que u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ko ka Assimi gɛn ka bɔ yen ko ka Guinée président Doumbia ko k'o fana gɛn ka bɔ yen ko ka Burkina président gɛn ka bɔ yen ko u bɛ k'o baara de kɛ u tɛ fɛ ka wuli Burkina kelen contre la dɛ u bɛ fɛ ka
coup d'état saba de wuli u bɛ wari ba ta k'a di activiste dɔw ma k'a di journaliste dɔw ma k'a di surasi dɔw ma mɔgɔ mɔgɔ ni i mago bɛ wari la ni gɛlɛya b'i la u bɛ wariw distribuer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw la muruti mɔgɔ ka wuli Mali la Assimi contre la ka mɔgɔw la muruti mɔgɔ ka wuli Ibrahim contre la u bɛ ka siya kɛlɛ fana don Burkina problème na o fana preuve bɛ n bolo Faransi journaliste ko mɔgɔ siw kana sɔn ko Ibrahim tɛ mɔgɔ si ye dɛ ko capitaine Ibrahim ko tɛ mɔgɔ si ye dɛ qu'est-ce que ko mɔgɔ siw bɛ sɔn ko Ibrahim ka kɛ ne yɛrɛ ma ne kumakan tɛ dɛ n bɛna kala Faransi journaliste de bɛ k'a fɔ n b'a kala aw na bɛ y'o de fɔ an na u taara fila kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ dɛsɛra donc Burkinabɛw a ye nin message ci Burkinabɛw ma dɛ u bɛ fɛ k'a da mɔgɔ si u bɛ fɛ ka mɔgɔ siw a fɔ ko mɔgɔ siw kana sɔn Burkina ni terroriste bɛ mɔgɔ faga a t'a lajɛ n'i ye mɔgɔ si ye terroriste ye mɔgɔ faga surasi fɛn fɛn faga Burkina mɔgɔ si b'a la awa boboka b'a la Chia bɛ b'a la quand les terroristes tuent ils ne regardent pas quand tu es mochi ou bien quand tu es chrétien ou musulman tout le peuple burkinabé a été victime donc chers parents du Burkina Faso faisons beaucoup attention aux médias français aye nous kuma la mais Faransi journaliste bɛ k'a fɔ ko est-ce que la ko Ibrahim ko ye silamɛ ye ko o manga aye nin yɔrɔ lamɛn dɛ aye nin yɔrɔ lamɛn tout de suite m'a kala sa aw n'an bɛ jɛ kana bɛ ɲɔgɔn fɛ. France 24, vous avez été ministre des Affaires étrangères du Burkina Faso sous Roch-Marc Christian Kaboré. D'abord, comment est-ce que vous réagissez? Voilà. Roch Kaboré ka ministre kɔrɔ dɔ de kumana a bɛ k'o ɲininka o ye mɔgɔ si de dɛ qu'est-ce que mɔgɔ siw bɛ sɔn a y'a lajɛ cɛ bɛna jaabi mun d'a ma. Donc le capitaine Traoré, son CV il dénote avec ses prédécesseurs puisqu'il est jeune, hein, il a 34 ans, il est peu gradé, il n'est pas Mossi, qui est l'ethnie majoritaire du Burkina. Est-ce que ça peut être des obstacles, un handicap pour lui? Non, je pense que quand on écoute le capitaine Ibrahim Traoré, qui n'était pas connu du grand public jusqu'à vendredi, il est très rassurant. Et il n'est pas rassurant seulement pour son ethnie, il est rassurant pour tous les Burkinabés. Et d'ailleurs, on a vu de nombreux Burkinabés qui sont descendus dans la rue, comme pour faire une deuxième insurrection après celle de 2014. Et parmi ces Burkinabés, vous avez des Burkinabés de toutes sortes d'ethnies, donc y compris beaucoup de Moussis. Donc au Burkina Faso, ce problème ne se pose pas. On n'est pas dans des clivages ethniques. Voilà. Ayere ni kuma mɛ dɛ ko o ye mɔgɔ si ye ko Ibrahim Traoré ko tɛ mɔgɔ si ye dɛ ko est-ce que ko mɔgɔ siw bɛ sɔn ko Ibrahim Traoré k'olu mara donc Burkina a y'a kɔlɔsi dɛ Faransi bɛ fɛ ka taa siya kɛlɛ wuli Burkina dɛ a y'a kɔlɔsi a ye vidéo in partager dɛ a ye journaliste ka kuma la mɛ n bɛ segin a kan n b'a kala aw bɛɛ lajɛlen kala mɛ ko Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré n'o Burkina président kura ye ko tɛ mɔgɔ si ye dɛ ko mɔgɔ si de dun ka ca Burkina ko est-ce que ko mɔgɔ siw bɛna sɔn donc Burkinabéw aw kana sɔn Faransi k'aw bila ɲɔgɔn na dɛ Ibrahim Traoré est un Burkinabé point barre qu'il soit Mossi ou qu'il soit quoi ce n'est pas le problème de la France. Donc, il faut faire beaucoup attention aux médias français. Donc, donc le capitaine Traoré, son CV il dénote avec ses prédécesseurs puisqu'il est jeune, hein, il a 34 ans, il est peu gradé, il n'est pas Mossi, qui est l'ethnie majoritaire du Burkina. Est-ce que ça peut être des obstacles, un handicap pour lui? Quoi, il est jeune, il a 34 ans. Bon, il y a remarqué, journaliste fait qu'on a quel mot tantôt. Généraux, les généraux qui se sont levés contre le jeune capitaine. Au généraux, il est très jeune. Ibrahim est très jeune. Donc, Français de généraux, nous sommes Burkina de. Français de généraux nous pousser pour que Ibrahim boy. Les généraux nous n'ont pas ça non. Ou bien sur Burkina ta ka faire Français ma fla doromela. Aye une question à dire. Et ne ala tchenie question ni qu'est-ce qu'on a chia ko fo ola. Aye la dire. Donc le capitaine Traoré, son CV il dénote avec ses prédécesseurs puisqu'il est jeune, hein, il a 34 ans, il est peu gradé, il n'est pas Mossi, qui est l'ethnie majoritaire du Burkina. Est-ce que ça peut être des obstacles, un handicap pour lui? Non, je pense que quand on écoute le capitaine Ibrahim Traoré, qui n'était pas connu du grand public jusqu'à vendredi, il est très rassurant. Et il n'est pas rassurant seulement pour son ethnie, il est rassurant pour tous les Burkinabés. Et d'ailleurs, on a vu de nombreux Burkinabés qui sont descendus dans la rue,
comme pour faire une deuxième insurrection après celle de 2014. Et parmi ces Burkinabés, vous avez des Burkinabés de toutes sortes d'ethnies, donc y compris beaucoup de Moussis. Donc au Burkina Faso, ce problème ne se pose pas. On n'est pas dans dans des clivages ethniques. Et je pense bien que le capitaine Ibrahim Traoré, qui est dans une position de commandement au sein de l'armée, commande forcément des Mossi. Et je pense qu'il a... Voilà. Ko problème te mosiw ni siya wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko mosiw yɛrɛ bɛ Ibrahim Traoré fɛ ka tɛmɛ hali siya bɛɛ kan i m'a ye cɛ y'a jaabi Faransi bɛ fɛ ka na ni siya ko kɛlɛ de donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala an tilar'o la maliyɛnw bɛna fɛn dɔ yira aw bɛɛ lajɛlen an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ bi video tɛna kɛ video jan ye Burkinabɛw bɔra bi u bɔra bi ka yira k'a fɔ ko u tɛ Faransi fɛ u tɛ CEDEAO fɛ CEDEAO ka plan ye jumɛn maliyɛnw n bɛna CEDEAO ka plan ɲɛfɔ aw ɲɛna voici le projet la zone dite des 3 frontières le Mali le Burkina Faso et le Niger. Le Mali doit être divisé en 2, ainsi que le Burkina et une partie du Niger pour créer l'état de l'Iptako, les zones les plus riches du Sahel. Voici l'origine du terrorisme. Donc, vous pouvez faire Mali claflayer, qu'à partir de ta Burkina là, qu'à partir de ta Dougouere là, qu'à essayer qu'à Dougouere créer, qu'à Djamanawere créer. Donc, au hors de dos. Donc, en étant que vidéo Djambaye, mais clavito la sanno. Donc, Malien, yana nga do o yɔrɔ la n bɛna fɛn dɔ yira aw la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Burkinabɛw ka u ye bɔli mun kɛ bi maliyɛnw n bɛna bɔli fɛngɛ bɔ ka yira aw la a y'a lajɛ. Nous sommes mobilisés pour prendre notre destin en main. Il n'est pas question ici de CEDEAO. Il n'est pas question ici de Dieu moi. Nous sommes assez grands. Notre vie est en jeu. L'existence du Burkina Faso est en jeu. Nous n'attendons pas des consignes pour pouvoir défendre notre pays. Nous irons jusqu'au bout. Nous irons jusqu'au bout. Et cela demande la mobilisation de tout le monde. Des vieux, des jeunes, des femmes, des enfants, des religieux, des coutumiers. Tout le monde est concerné. Personne ne restera dans sa maison et sortir profiter de cette lutte de la jeunesse. On est dehors avec eux et c'est avec eux qu'on triomphera. Est-ce que vous dites que vous soutenez fermement le nouveau... Si je n'allais pas être ici en train de parler avec vous. Je serais resté à la maison comme beaucoup d'autres vieux. Mais là, je suis venu pour les appeler qu'ils sortent et assumer leurs responsabilités. Qu'ils sortent assumer leurs responsabilités. Voilà ce que je suis venu dire ici. La patrie ou la mort. Voilà. Burkinabɛw bɔra bi ayiwa ka ɲɛfɔ ɲɛna Burkinabɛw n'a ye capitaine Traoré bɔ ko la dɔrɔn Faransi bɛ nana ka jɔn dɔ ye a kana sɔn assise nationale ma a kana sɔn foyi ma n tɛ kɛ vidéo janba ye an bɛ vidéo bila yan yɔrɔ la vraiment vive le Burkina Faso vive l'Afrique vive le Mali bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Afrique libérée donc vive la révolution a k'an bɛn